Sirifula Jakanso filɛbagaw foli ale ni waleɲuman dɔn o bɛ lase aw ma an b'a fɔ aw ma ko aw ni jɔ o la aw minnu sigilen bɛ kan an filɛ nin waati in na sa aw bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko Ala ma jɔ sabatira ka wuruki ka bama ka taama o kɔrɔ ye ko ne ko aw ma ko salamu alaikum aw ko waalaikum salam wa rahmatulahi taala wa barakatu anw bara a baraji bɛɛ kelen Sirifula Jakanso do n ko ka lase do min bɛ kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun nin tuma ninnu na a ɲɛkɔrɔ a b'a kalama k'a fɔ an bɛ to ka wele bila an ka nko karamɔgɔbaw ma olu ka se ka na ɲɛfɔli kɛ a b'a kalama an bɛ kalan waati de la i n'a fɔ kalan daminɛlen don nin waati in na an ye an karamɔgɔba dɔ wele ka na min ye karamɔgɔba ye denmisɛnnin karamɔgɔ don a tɔgɔ ye ko karamɔgɔ Idirisi Bagayogo nko karamɔgɔ don aw delila k'a ye kɛnɛ in kan yan ka kɔrɔ karamɔgɔ i ni jɔ ka jɔ sabati k'a wuruki i kamara awa an filɛbagaw a y'a dɔn k'a fɔ maa min b'an ka kɛnɛ kan bi o ye karamɔgɔ Idirisi Bagayogo ye karamɔgɔ an ye wele kana bi an b'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ tiɲɛ don mɔgɔ bayirika b'u den bila ka taa kalan na nka mɔgɔ caman fana bɛ yen nɔ minnu tɛ sɔnna ka u denw bila ka taa kalanyɔrɔ la sabu u b'a ye k'a fɔ ko nafa tɛ kalan na minnu bɛ diinɛ ko fanfɛla la u b'a misaliya ta ko Alakira n'a ka sababuw ma kalan k'u ye diinɛ se yɔrɔ bɛɛ minnu bɛ yen ni olu ye sebatigiw ye yan u bɛ u suma olu fɛnɛ u b'a olu ɲɔgɔnnaw ta k'a fɔ anw ye miliyariw sɔrɔ ka sɔrɔ an ma kalan Sunjata ninnu ye fanga kɛ ka sɔrɔ u ma kalan Binto ninnu ye fanga kɛ ka sɔrɔ u ma kalan kalanko tɛ foyi ye e yɛrɛ bolo kalanbaliya a bi t'a la u jo don wa ayiwa Ala k'a ni sababu bɛn an bɛ fɔlɔ ka lamɛnbaaw fo k'aw barikada k'a daminɛ Ala tɔgɔ la ka ɲini Ala fɛ a ka kisi kɛ kiraba Mamadu ye ka laban ka nɛɛma kɛ an ka salati ye n'o ye Solomana Kante ye min ye nko sindi ka di an ma nin waati ninnu na i ye walanda min suganti a ɲɛna kosɛbɛ i y'a fɔ cogo min na nin miiriya bɛ mɔgɔ dɔw kun na ni n'u sigira ka kuma i tɛ ɲini ka faamuya cogo si sɔrɔ o la n'i ko i b'u ma bɛrɛbɛrɛ tu ka kalanko fɔ k'u dɔw kun na o bɛ bɔ fan dɔ fɛ e ye nin minnu fɔ nin ye nin bɛɛ de bɛ u ka bolominɛkala la ko an bɛnbakɛw ma kalan olu ye jamana 10 nin kɔ mara Sunjata ma kalan mais a ye jamana minnu mara bi anw dɛsɛlen bɛ o tilancɛ o ta tilancɛ la olu b'a fɔ jamana 10 nin kɔ tun b'a ka mara kɔnɔ a dun ma kalan Bitɔn ma kalan ko Alakira yɛrɛ n'a ka sahabaw olu ye diɲɛ tilancɛ bɛɛ minɛ olu tun ma kalan a n'an yɛrɛ ka bi tile la nafolotigibaw bɛ yen miliyardɛriw bɛ yen nɔ minnu b'a la ka mɔgɔ kalannen doctoratigiw ta baarakɛdenya na o kumana ko olu ma nafa ye kalan na an b'a fɔ o tigilamɔgɔw ye o hakilila min filɛ nin ye o tɛ sababa ye o tɛ sababa ye o bɛ k'o bolominɛkala kɛ fɛn o fɛn ye fili b'a la olu de ma fili ma yɔrɔ ye fili b'a la dɛ tilew tɛ kelen ye jamanaw tɛ kelen ye donc u yɛrɛ bɛ min fɔ la k'a fɔ an bɛnbaw ma kalan walima kira n'a ka sahabaw ma kalan walima miliyardɛriw bɛ jamana kɔnɔ bi u tɛ foyi dɔn doctoratigiw b'u bolo baara la nin bɛɛ lajɛlen ye fili ye a fɔlɔ n'i y'i bolo minɛ ko an bɛnbaw ma kalan e ma bɛnbaw ka tariki lajɛ o n'i y'o sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ i b'a dɔn olu ye kalan hakɛ min kɛ o ka bon dɛ olu yɛrɛ ka mɔgɔninfinya tun bɛ kɛ kalan kɔnɔ n'i ye kira n'a ka sahabaw fɛnɛ lajɛ k'u ka tariki lajɛ i b'a dɔn olu ka mɔgɔninfinya tun bɛ kɛ kalan kɔnɔ anw ka bi tile yɛrɛ waritigiba minnu ni mɔgɔ bɛ k'i bolominɛkala ko ye ko mɔnsɔnbaw bɛ yen menuisierbaw bɛ yen entrepreneurbaw bɛ yen commerçantbaw bɛ yen u bɛ ka mɔgɔ kalannenw ta n'i donna olu ka ko kɔnɔ degun min b'u ka kalabaliya kɔnɔna na n'u y'a ɲɛf'i ye i tɛ sɔn k'i den bali ka taa kalanyɔrɔ la a ye denmisɛnw bila u ka taa kalanyɔrɔ la a ye denmisɛnw bila u ka taa kalanyɔrɔ la nin fɛn fɛn filɛ nin si tɛ dalu ye u bɛ ka min kɛ u bolominɛkala ye o tɛ tiɲɛ ye ayiwa bon minnu bɛ yen ni tiɲɛ dɔɔnin b'o la ni n'o tigi kumana i tɛ sɔn fiyewu i den ka ko ɲɔgɔnna ye awɔ Ustaz Bagayogo i y'a fɔ ko kalanko mais an bɛnbaw fana olu tun bɛ kalan kɛ karamɔgɔ an bɛnbaw tun bɛ kalan kɛ dɛ cogo di kalan y'a damana ko ye sɛbɛnni y'a damana ko ye sɛbɛnni hali n'i taara kalansoba fan o fan na ni kalan kun cɛ kuma sera n'u bɛ n'i kɔrɔbɔ e hakili la sɛbɛnni nin dɔrɔn u bɛ sinsin o kan wa i bɛ kɔrɔbɔ sɛbɛnni la sɛbɛnni bɛ tila ka da kɛrɛfɛ o tuma na i bɛ na sɔrɔ ka na ɲininka i ye fɛn kalan na sisan
kalan kun cɛtɔ jomboba fɛn fɛn n'a bɛ di mɔgɔ ma jombo diplôme ba ninnu n'a bɛ di mɔgɔ ma diplôme de jombo o diplôme ninnu si ti di ma n'i ma kɔrɔbɔ ko 2 kɛ o tuma i b'a dɔn sɛbɛnni y'a damana ko ye kalan y'a damana ko ye ni i ɲininkala fɛn mun na sɛbɛnni sira fɛ n'i sera k'a jaabi ka ɲɛ u b'a fɔ ko ayi ko sɛbɛnni dɔrɔn tɛ kalan ye kalan yɛrɛ kɔrɔlen de tun bɛ yen fɔlɔ ka sɔrɔ sɛbɛnni t'a la kalankɛlaw de ye sɛbɛnni dilan o kalankɛlaw dɔnnibagaw olu de ye sɛbɛnni dilan o tuma na kalan bɛ yen k'a sɔrɔ sɛbɛnni tɛ yen kalankɛlaw yɛrɛ ka kalan nafa o de ye sɛbɛnni ye olu de sera ka sɛbɛnni bɔ u ka dɔnni kɔnɔ o tuma na k'a fɔ an bɛnbaw tun ma kalan kɛ o tɛ sababa ye an bɛnbaw fɛ kalan suguya damadɔ tun bɛ yen mɔgɔ si tɛ wuli ka kɛ cɛ ye n'i m'o kalan damadɔ kɛ a fɔlɔ-fɔlɔ mɔgɔya kalan ala y'an da k'an kɛ adamadenw de ye a m'an da k'an kɛ kungo kɔnɔ waraw ye kungo kɔnɔ waraw tana tɛ olu la o n'a ye wara da don min na a bɛ taa da kɔda la gasi t'a la n'a y'a da don min na a bɛ taa da kulu sanfɛ gasi t'a la n'a jara a ni kungosogo cɛmanw na yaala ɲɔgɔn fɛ gasi t'a la n'a jara a ni kungosogo musomanw na yaala ɲɔgɔn fɛ gasi t'a la o tɛ diɲɛ mɔgɔninfinya de kɔnɔ fo i ka kalan mɔgɔninfinya na k'a dɔn e ye mɔgɔ de ye i tɛ wara ye wa i ye sofɛn de ye i tɛ kungofɛn ye fɛn dɔ bɛ bɛn kungofɛnw fɛ o tɛ bɛn sokɔnɔfɛn fɛ an b'a fɔ sokɔnɔmɔgɔya yɛrɛ ma cogo di ko civilisation kɔrɔ de ye sokɔnɔmɔgɔya donc n'i ma ɲɛ k'i kɛra mɔgɔninfin ye i bɛ balo so de ye fo i ka so minɛ cogo dɔn kabi denmisɛn fitinin mana wuli an ka cɛkɔrɔbaw tun b'a kalan kabini an ma kiya yɛrɛ fɔlɔ fa minɛ cogo nin ye ba minɛ cogo nin ye nin kɔrɔ ye o ye sokɔnɔmɔgɔya de ye civilisation ka bɔ o la hali a kan ka sen don fɛn mun na ni denmisɛnnin cɛmannin wulila k'a bɛ taa bɔgɔ tulonkɛ ta k'a b'a kɛ faw b'a o bɔgɔ ka b'a bolo k'a fɔ ka n'o kɛ dɛ o tɛ e ka kɛta ye o tɛ cɛmannin kan o tuma a bɛ kalan bɛ daminɛ o cogo la o tuma n'a nana taa se kurusila don ma o tuma kalanbulon bɛ dayɛlɛ o la a bɛ taa kalanso la kalo 3 bɛ kɛ gere la sɛmɛnw bolo o tuma u b'a kalan adamadenya kɛcogo i bɛ kalan o la kelen ni adamadenya kɛcogo banna mɔgɔ bi kan k'a yɛrɛ ni lakana cogo min na ni jugu bɛ n'i kan i bɛ kalan o la sabanan e yɛrɛ kan ka balo fɛn min na k'i ka denbaya balo la fɔlɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw tun bɛ kalan o la den tɛ wuli ten dɔrɔn ko ne tɛ taa sɛnɛ na hali n'i ko sɛnɛ ma di i b'a kɛ diyagoya la de bari sini ma i bɛ n'i ka denbaya balo i bɛ kalan sɛnɛ na o ye denbaya balo cogo de ye hali n'i ko muguci man di ye i kɛra donso i ma kɛ donso i bɛ kalan muguci kɔni na sini ma i ka se k'i yɛrɛ ni lakana ka faso lakana wa i bɛ kalan mɔgɔninfinya kɛcogo la i bɛ balo dugu kɔnɔ cogo min na i kan ka taa yɔrɔ min na n'i man ka taa yɔrɔ min na i bɛ kalan o laminɛ ni ne bɔra dugu kɔnɔ sisan ni mɔgɔ dɔ ye ne ni npogotigini yaalatɔ ye ɲɔgɔn fɛ ko karamɔgɔkɛ ko nin tɛ danbe ye dɛ o tiɲɛ an munna ko ne n'a man kan o de ye sokɔnɔmɔgɔya ye n'i bɛ so kɔnɔ mɔgɔw cɛ la sigiyɔrɔ bɛɛ tɛ i sigiyɔrɔ ye taa yɔrɔ bɛɛ t'i taa yɔrɔ ye kuma yɔrɔ bɛɛ t'i kuma yɔrɔ ye fɔlɔ mɔgɔw tun b'i kalan nin bɛɛ lajɛlen na mɔgɔya kɛcogo i bɛ kalan o la n'o taara k'i dan i ka diɲɛlatigɛ nagasi la dɛ nka an ka fɔlɔ mɔgɔw tun b'i kalan o la k'a sɔrɔ sɛbɛnni ma na i kan k'i ka denbaya balo min na i bɛ kalan o la a ka di ye o a man di ye i b'a ɲɛdɔn kɔni n'i kɔrɔla i bɛ fɛ k'a fɔ n tɛ sɛnɛ fɛ n bɛ dɔwɛrɛ kɛ nka ko i t'a ɲɛdɔn kɔni o kuma t'a la i bɛ kalan o la n'o bɔra yen nɔ i ni lakisi cogo jamanaden bɛɛ bɛ se ka dege a ni lakisi cogo la i bɛ kalan muguci kɔni na i k'a kɛ walima i kana kɛ n'a ma diya i b'a kɛ nka k'a fɔ i ma kalan kɔni o kuma t'a la o kumana mɔgɔ mɔgɔ ko k'an ka mɔgɔbaw ma n tɛ kalan kɛ o tɛ tiɲɛ olu tun bɛ kalan min kɛ o sera ka cɛmisɛnya kɛcogo la cɛmisɛnw kan ka min kɛ o y'o dɔn n'i nana kɛ cɛkɔrɔba ye o y'o dɔn n'i kɛra dugutigi ye o y'o dɔn n'i kɛra jamanakuntigi ye o y'o dɔn jamana bɛ mara cogo min na i b'a bɛɛ dɔn k'a fɔ kalan kun tɛ yen o tɛ tiɲɛ dɛ olu tun bɛ kalan kun bɛ yen o kumana sɛbɛnni o de tun t'u bolo wa sɛbɛnni ni kalan tɛ kelen ye kalankɛlaw yɛrɛ de ye sɛbɛnni dilan sɛbɛnni ye kalan tɔnɔ de ye mɔgɔ bɛ se k'a fɔ sisan ko den bɛɛ ye komi ko fa tɛ yen wa ayi den o de ye sɛbɛnni ye fa o de ye kalan ye o tuma an ka mɔgɔw tun bɛ kalan wa diɲɛ kɔnɔ kalankɛlaw de sera ka sɛbɛnni wolo sɛbɛnni ni kalan tɛ kelen ye dɛ fɔlɔ an ka mɔgɔw tun bɛ kalan kɛ i y'a fɔ ko diinɛ ko fana yɔrɔ an y'a fɔ sisan k'a fɔ ko an yɛrɛ ka mɔgɔ caman bɛ yen an b'a fɔ ko ala kira ko nabiyul ummi ko kira kunfin sabaw caman fana bɛ yen minnu ma kalan mɛ ko sɛbɛdon kɛra diinɛ fana na kalan sira fɛ o dalilu b'i bolo diinɛ y'a sɛbɛ don kalan ma
mɔgɔ si kana fɔ k'e diinɛ mɔgɔ ye k'i b'i ban kalama ko parce que ko kira tun tɛ sɛbɛnni dɔn walima Abubakar Umaru ninnu sera ka dugumakolo tilancɛ minɛ olu tun tɛ géométrie dɔn u ye Rome minɛ u ye Perse minɛ kan'u k'i ka dalu ye n'i kɔni ye silamɛ ye kana turu da o kan silamɛ kɔni kana na waso fiyewu ni kalanbaliya ye walima ka kalanbaliya kɛ i n'a fɔ o ye silamɛya kɔnɔ taalan dɔ ye ayi anw ka diinɛ min bɛ yen n'an b'a la diinɛ in a lafari fɔlɔ kɛra jumɛn ye ko ka kalan kɛ o tuma n'i ye kuranɛ lajɛ kuranɛ suran 114 ko caman b'o kɔnɔ dɛ seli b'a kɔnɔ sun b'a kɔnɔ jaga b'a kɔnɔ masa bonya b'a kɔnɔ furuko b'a kɔnɔ nka nin bɛɛ ala yɛrɛ daɲɛ fɔlɔ kɛra jumɛn ye ala de ko ka kalan kɛ ni silamɛ min taara ka taa kalan ko bila bolo kɔfɛ ka laban i bɛna fɔ ko kira yɛrɛ tun ma kalan k'i bɛn'o k'i ka misaliya ye walima sahaba ninnu tun ma kalan o tuma na e k'a dɔn k'a fɔ e y'a jɛn silamɛya fɔlɔ la ka ikra a m'o kɛ kuranɛ suran fɔlɔ ye suran 114 kalan a y'o kɛ fɔlɔ ye lafari joli ba wɔɔrɔnin kɔ o bɛɛ la a ye kalan de kɛ fɔlɔ ye k'a bila seli ɲɛ k'a bila sun ɲɛ k'a bila jaga ɲɛ k'a bila hiji ɲɛ ni silamɛ dɔ taara kalan bila kɔfɛ o la don e b'a dɔn i ma silamɛya ta hakilila faamu bon o kɔnɔna na o ye kɛra silamɛya jigin don fɔlɔfɔlɔ ye mais kabini a jiginna a jiginnen kɔfɛ kira ma deli ka tulonkɛ kalanko la o i b'a ye kira ka jɛɲɔgɔn ninnu na jarabi dɔ yɛrɛ ye silamɛya sɔrɔ ala ni kalanko de kama kira fɛ n'i tun bɛ kalannen don k'i bɛ sɛbɛn dɔn n'i donna silamɛya la i sɛbɛn dɔnnama e tun bɛ jɔyɔrɔba de sɔrɔ e tun bɛ kɛ kira kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔ de ye e donnen kura hali ka lemaniya ma taa ɲɛfɛ fɔlɔ e tun bɛ fara kira ka masuruna mɔgɔw kan parce que k'i bɛ sɛbɛn dɔn o de la Seydina Usmana Usmana balimakɛ min bɛ yen Abdulayi ibn Abi Sarhi n'a donna silamɛya la ka bɔ ale ka jarabi sɔrɔla o de fɛ a bɛ na silamɛya kɔnɔ tuma min a tun bɛ sɛbɛn dɔn wa tan bɛ a bolo a bɛ se ka madon kira la kira y'a gɛrɛ a la kosɛbɛ fo k'a kɛ wahayu sɛbɛbaga ye tuma ni wahayu tun jiginna dɔrɔn a b'a sɛbɛn mais a ka limaniya tun ma taa ɲɛ o a ka aladɔn tun ma taa ɲɛ o mais mun y'a bila o place ba in na sɛbɛn dɔn fɔ don min na a nana a miirinataw ɲini ko a b'o don a la ni bɔ kɛra o kalama min kɛ a bolila a bɔra silamɛya la nka mɔgɔ kun jumɛn y'a gɛrɛ kira la ka se fɔ nin hakɛ ma sɛbɛn dɔn o tuma ni mɔgɔ min ye sɛbɛn dɔn fili kɔfɛ don i ma silamɛya miira faamu hali sa silamɛya ka sɛbɛn don kalama i bɛna dɔn degré dɔ la tuma min na ni Badiri kɛlɛ kɛra kafiri minnu minɛna jɔnya na ka taa alakira ye kisi ni nɛɛma b'a ma a ye fɛn min fɔ ko mɔgɔ kelen kelen k'a sara o tun bɛ nafolo min dun waati sanu tun don dinari mɔgɔ kelen ta sarata kilo 1 ni garamu 600 ma kuma in faamuya Badiri kɛlɛden minnu minɛna ka Badiri kɛlɛ kafiri minnu minɛna kira bolo kira ko aw y'an balimaw de a y'an sinjiw de mais n'aw bɔra an fagali kama diinɛ kɛlɛli kama an kɔni tɛna aw faga mais aw bɛ fɛn de sara min bɛ diinɛ in taa ɲɛ aw minnu ko diinɛ tɛ k'aw ɲɛnɛ aw n'i y'aw segitɔ ye ka taa aw ka denbaya la fo a bɛ fɛn de sara min bɛ diinɛ in kɔni taa ɲɛ o tuma na n'o tɛ aw bɛɛ bɛ jɔnya min na a bɛ to ta dɛ o fɛn de kɛra sanu kilo 1 ani garamu 600 mɔgɔ kelen kelen ta sarata nka kira nana mun ye mɔgɔ dɔw yera a la olu bɛ sɛbɛn dɔn kira ko olu bɛ se ka sɛbɛnni kɛ ko bon aw minnu bɛ se ka sɛbɛnni kɛ anw mago bɛ aw ka dɔnni na an n'a ka kafirilama an ka silamɛ denmisɛnw bi yan an b'u di aw ma a b'u kalan sɛbɛnni la ni mɔgɔ min sera k'i ka mɔgɔ kelen i ka mɔgɔ min bɛna d'i ma mɔgɔ 10 ɲɔgɔn na n'e sera k'o kalan k'o ban o valeur ka bon an bolo ka tɛmɛ sanu kilo 1 ni garamu 600 kan sisan ni y'i ka kuma faamuya a b'i n'a fɔ arabu kafiri minnu minɛna Badiri kɛlɛ la olu fagabaliya sara kɛra ko kalan b'aw la dɔrɔn aw kan ka sanu kilo 1 ni garamu 600 sara nka denmisɛnnin tan filɛ nin ye a y'olu alphabétiser dɔrɔn aw ka labila o nafa ka bon an bolo ka tɛmɛ sanu garamu donc denmisɛnnin tan alphabétiser dɔrɔn o de ye sanu o waati la o de ye sanu kilo 1 ni garamu 600 bon nafa bɛ sɛbɛnni la sanu kɔni ye sanu kilo ye waati bɛɛ o don tile ma sanu kilo 1 garamu 600 don n'i nana n'a ye an ka bi tile la sanu kilo 1 wari e k'a jate bani
sanu kilo kelen wari ko jateminɛ o y'an ka taa ye dɛ garamu 600 yɛrɛ an k'o kɛ garamu 500 mɔgɔw kulo b'an kana n'i y'o di min mɔ bi o bɛ sɔn ka na turi cɛ a ka so o kuma sanu kilo kelen ani garamu 600 kira diɲɛn'o kɔ denmisɛnnin 10 dɔrɔn kalanni kama bi ka u sɛbɛsunya dɛ u ka sɛbɛnni yɛrɛ dɔrɔn den 27 min bɛ arabu la u ka se k'o dɔn k'o fara ɲɔgɔn kan ko kalaw yɛrɛ ye dɔrɔn bon ni mɔgɔ min taara o la k'i bɛ kalan bila kɔfɛ e m'a dɔn silamɛya sɛbɛ donna kalanko ma nin yɔrɔ in na kafiri minnu tubira ka don diinɛ na u ka limaniya yɛrɛ ma taa ɲɛ fɔlɔ olu sera ka gɛrɛ kira la fo ka kɛ wahabi sɛbɛlaw ye kafirifin minnu wulila silamɛya kɛlɛli kama olu kun kan ka binbawo min sara kira yafara o ma sanu kilo 1 ni garamu 600 ka yafa o ma dɔrɔn u ka se ka denmisɛnninw kalan denmisɛnnin 10 kalan o denmisɛnnin 10 dun bɛ se ka kalan kalo 1 walima kalo 2 kɔnɔ u bɛ sɛbɛnni dɔn u yɛrɛ fakan de don ka se ka sɛbɛn dɔrɔn ka kalan o kumana k'a fɔ ko i bɛ kalan bila bolo kɔfɛ i n'a fɔ silamɛya kɔni ma deli ka valeur di kalan ma n'i bɛ taa kɛ ko kira yɛrɛ tun tɛ sɛbɛnni dɔn k'i b'o k'i dala minɛkala ye ko nabiyul ummi ayi nabiyul ummi yɛrɛ u m'o kɔrɔ yɛrɛ faamu u b'a fɔ ko nabiyul ummi ko nabi ɲuman kunfin a ti fɔ kira ma ko kunfin a tɛ fɔ ten ayi ummi kɔrɔ ye ko balaka an b'a fɔ sisan ko godo min tɛ sɛbɛnni dɔn o ye godo ye o kumana sisan kira tun ye dɔnnikɛla de ye n k'a tun bɛ kuranɛ kalan o tɛ kuranɛ kɔnɔ k'a tun bɛ kuranɛ kalan a ma bakari ninnu kalan a ma umaru ninnu kalan a ma usumana ninnu kalan kunfin bɛ se ka mɔgɔ kalan wa o kumana baara de bɛ yen nɔ kunfin tun tɛ kira ye kira sɛbɛn dɔn bali ani kira kunfin o tɛ kelen kunfin kɔni o kun finnen don foyi t'o kɔnɔ yelen t'o kɔnɔ yelen t'a kɔnɔ fiyewu donc kira kun ye kunjɛ yɛrɛ yɛrɛ ɲuman ye walima a ka tɛmɛ kunjɛ kan kunjɛ ayi dɔnnikɛla yɛrɛ yɛrɛ kun don mais sɛbɛnni nin a tun tɛ o dɔn a m'o fɛnɛ dɔn kun min kama walasa juguw kana na sigi a la bari juguw tun y'a ɲini k'a ye yahudiyaya de sonya ka nasaraya sonya walasa ka balan da o kuma ɲɛ ala ma diɲɛ n'a ye ka sɛbɛnni dɔn nka dɔn o dɔn bɛ yahudiya livuru kɔnɔ o bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a la min bɛ nasara livuru kɔnɔ o bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a la u kamana ganbatɔ nana fɔ k'a b'a yɛrɛ kɛ fɛn dɔnbali ye ko n'o tɛ ko dɔnni bɛɛ b'a la u da tilala ka n'o fɔ ko dɔnni bɛɛ b'a la ko nka pour que mɔgɔw ka ɲaga a la k'a b'a yɛrɛ kɛ fɛn dɔnbali ye yahudiyaw tilala ka n'o de fɔ bari olu ye fɛn fɛn dɔw ka livuru kɔnɔ o bɛɛ dɔnni yɛrɛ a la o kumana a tɛ fɔ a ma ko kunfin dɔnnikɛla yɛrɛ yɛrɛ tun don hali k'a ye bato yɛrɛ kɔnɔna na bato min bɛ yen ni mɔgɔ bɛ ɲaga a la ka tɛmɛ bato bɛɛ kan o tɛ jahadi ye wa n'i taara jahadikɛyɔrɔ la i ni bɛ se ka to a la i bɛ se ka kɛ sen kelen i bɛ se ka kɛ bolo kelen ye baara wɛrɛ si tɛ yen min bɛ yen ni o valeur ka bon ni jahadi ye fiɲɛtɔ i bɛ sa walima i bɛ kɛ fiɲɛtɔ i bɛ se ka kɛ fiɲɛtɔ ye mais sahabaw nanu ni da jahadi kan waati dɔ la ka kalan fili u bolo kɔfɛ n ko ala ye kuranɛ jigin k'u lagosi awɔ suratu tawba kɔnɔ u bɛɛ taara kɛlɛ fila kɛra ka da ɲɔgɔn kan o kɛlɛ ninnu kɛla ɲɔgɔn sina ye kɛlɛ kelen kira tun taara o la mais mɔgɔw y'u sigi kɔfɛ u ma sɔn ka taga ko gɛlɛya bɛ ala y'u lagosi o la kosɛbɛ ka jahadi samantiya f'u ye u y'u labɛn ko jahadi nata nin na an bɛɛ bɛ taa o jahadi nata kira ma taa o la kira tora so olu bolila ka taa jahadikɛyɔrɔ la ka kira to so ala labanna k'u lagosi o la ko a tɛ se ka kɛ tan aw bɛɛ man ka taa cogo si ka kira bila wahayu mana jigin a kɔfɛ a bɛ sɛbɛn cogo di hali n'a kɛra du bɛɛ ye a kan ka ɲɔgɔn tilan de jahadi kɔni ye fɛn nafamaba ye nka a ti kalan bɔ mɔgɔ dɔw tun kan ka to kira kɔrɔ ka kalan kɛ ni jahadikɛlaw nana o tuma muso minɛ cogo ye nin ye denbaya minɛ cogo ye nin ye ni suran jiginna aw kɔfɛ ni hadisa fɔra aw kɔfɛ k'aw man ka jahadi fisaya ka tɛmɛ kira nɔfɛ kalan kan ni jahadi min ɲɔgɔnna tɛ bato kɔnɔ i bɛ taa saya ni balo kan n'a fɔra ko ka to kira kɛrɛfɛ ka kalan kɛ ko nafa ka bon ka tɛmɛ jahadi kan hali sa silamɛ dɔ bɛna fɔ ko kalan tɛ ko in ɲɛ ye kalan tɛ ko ɲɛ ye i filila dɛ sɛbɛnni ni y'a damana ko ye kalan y'a damana ko ye o kumana silamɛ kana kalan fili kɔfɛ k'i b'i bolo ma da ala kɛra kɔni ka kɛwale ma ayi n'i y'o kɛ bɛɛ i ma sɔrɔ ayiwa an bɛ fɔ an filɛbagaw ye k'a fɔ an ni an karamɔgɔ Ustazo Idirisi Bagayogo de bɛ ɲɔgɔn fɛ bi ale bɛ ka kuma denmisɛnninw walasa u ka bɔ ka taa kalan na u ka di faw ni baw ka diɲɛ k'u di ka taa kalan na sabula foyi tɛ kalan bɔ a y'a misaliya fɔ an bɛnbaw ta la ka na se arabu kalannaw ta ma an yɛrɛw fɛ yan nɔ komi kalan caman lagosilen don an yɛrɛ fɛnɛ fɛ yan nɔ n ko kalan bɛ yan
a programme jumɛn fɛnɛ b'a la parce que mɔgɔ caman fɛnɛ b'a ɲininkali kɛ k'a fɔ bon nko de b'aw bolo an bɛna denmisɛnninw kalan cogo di programme jumɛn de bɛ nko kalan fɛnɛ na n'o ye ɲɛwalan ye yani an ka se nko kalan taw ma minnu bɛ ka bolo minɛ kalan kɛ ko commerçant baw bɛ jamana kɔnɔ k'olu tɛ kalan fansi dɔn u tɛ sɛbɛn dɔn m'o caman dɔn dɛ f'u b'a fɔ ko k'olu mago tɛ foyi ko kalan yɛrɛ n'olu yɛrɛ kun kalanna ko o tun bɛ bila s'olu ma ko entrepreneur babaw bɛ yen olu ma kalan u tɛ sɛbɛn fansi dɔn mamuru kalan kɛ u ma arabu kalan kɛ commerçant babaw bɛ yen o ye fili de ye kana to i den ka bila o minɛn kɔnɔ tilew tɛ kelen n y'a fɔ ko tilew tɛ kelen kosɛbɛ tilew tɛ kelen ye an bɛ bi tile min na ko fila de bɛ yen nɔ a fɔlɔfɔlɔ i bɛ k'i ɲɛma da o commerçant ba minnu man ye k'olu kɛlen bɛ ka diplôme batigiw ta ka bila kalan na fɛn min bɛ olu kan n'olu kuma n'i ye mɔnɛ hakɛ min b'u la kalanbaliya la bi n'olu y'o f'i ye i tɛ sɔn i den ka kɛ o ye o bɛ kan bɛ k'u bɛ ka diplôme batigi minnu ta ka bila u kun o diplôme batigi ninnu b'a la ka nafolo tiɲɛ min don u kun o bɛ ka mɔnɛ min don u la sɛbɛndɔnbaliya mɔgɔ kalannenba kɔni kunfin ka baara la baaradenya na a bɛ gosi dɛ a bɛ gosi kɔni a b'i dun de fo i kolo o kumana mɔnɛ min bɛ o waritigi ninnu kan bi n'i y'a dɔn e tɛ sɔn k'o ŋaniya n'i den ayi i tɛ sɔn k'o ŋaniya n'i den tuma banna o kumana n'u ye an siɲalen sa o kumana an bɛ foli kɛ mɔgɔ ye k'a ɲini u fɛ lɔgɔkun wɛrɛ n'ala ye lɔgɔkun wɛrɛ jira an na n'an nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan ayiwa an n'a ta nin yɔrɔ in na ka taa ɲɛfɛ ayiwa an b'a fɔ an filɛbagaw ye k'a fɔ ko Ustaz Bagayogo an ka kɛnɛ kan bi ɲininkali dɔ yɛrɛ kɛra la sisan n'o ye nko kalan ɲɛwalan ye o ma jaabi a yɛrɛ tun bɛ min fɛnɛ na a ye min daminɛ o ɲɛ o ma jaabi nin kɔrɔ ye ko dɔgɔkun wɛrɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan nka jɛmukan in kɔni kɛra bi de walasa mɔgɔ si kana i den to so ko kalan tɛ foyi ɲa bɛɛ k'i den bila ka taa kalanyɔrɔ la kɔrɔfɔ laban ani foli ayiwa an ka foli min bɛ yen nɔ minnu y'an lamɛn an ka foli b'u ye an ka barikada b'u ye kuma wulila yɔrɔ min na a ye denmisɛnninw mɔgɔ kan'i bolo mada kunun ma k'a fɔ ko n faw ma kalan n mɔkɛw ma kalan ko i b'i denw bila ka taa bali bi k'u bila ka taa kalanyɔrɔ la a y'aw jija a ka denw bila ka taa kalanyɔrɔ la o de ye n ka kɔrɔfɔ laban ye hakɛto b'a la sɔli ala rasuli awa ni ala sɔnna ma dɔgɔkun wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ka nin tɔ ɲɛfɔ ala ka o yira n na Sirifula Jakanso ko ka a tele filɛbagaw ko ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn aw ka sigili la ka an ka Sirifula Jakanso jɛmu bɛɛ lajɛlen filɛ fo kana se nin waati ma wa aw sigilen ka to jabaranin kɔrɔ hali bi n'ala sɔnna ma jɛmukan tɔw olu bɛ kɔ kana aw ni jɔ ala ma jɔ sabati ka wuruki ka banban ka to a ma